min kɛnɛ sigi bɛ kɛ VOA Bambara ka laselilikɛla Njayi Sanu fɛ ka bɔ Bobo Julaso Burkina Faso jamana kan. Ka segin ka foli ani tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ma ka fɔ aw ye halisa ni aw ye Malikura jɛmukan kɔnɔna la ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye. Ayiwa sisan sigana a bɛ fɛ ka bɔ ka yɛlɛma k'a kɛ tiɲɛ ye pewu bi tile kɔnɔna na l'Amérique foroba cakɛdaw bɛ sɔn ka datugu ka da wasadenw ka bɛnbaliyaw kan foroba jiginɛ olu lakɛɲɛliw danatigɛliw kan. Mariam Tarawele bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a la an ka lamɛn. Very disappointing to us that all but 2 Democrats. Ameriki foroba fanga datuguni ko kunnafoni minnu bɛ senna o mankan bonyana kosɛbɛ jamanatigi Donald Trump bɔlen kɔfɛ ka kuma arabadu min bɛ tali kɛ sariya sen dɔ kan n'o kuma ɲɔgɔnyaw bɛ senna républicains ka wasadenw ani démocrates ka wasadenw ni ɲɔgɔn cɛ congrès kɔnɔ. Jamanatigi kura sugandile Trump ye ni sariya kura in min bɛ tali kɛ Ameriki ka sɔrɔ kun kan n'o ye budget ye jati i n'a fɔ kolankolon wa ko min hakilinaw taabolo man ɲi abada i n'a fɔ jamanatigi kura sugandilen ye a kunnafoniw lase cogo min na. Kunu alamisa républicains ka wasadenw olu minnu ka ca Ameriki wasablon chambre kɔnɔna la bɔra ka wote jalatigɛli dɔw kɛ min bɛ tali kɛ ni sariya kura kofɔlen kun kan k'a kumaɲɔgɔnyaw ma se ka san sɔrɔ. 74, the nays are 235, 1 voting present, 2/3 not being in the affirmative. The rules are not suspended and the bill is not passed. Jamanatigi kura min sugandira n'o ye Donald Trump ye tun de la ka kɔrɔ ka duwawu don kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ ka kɛɲɛ ni sariya senkura in gafew ye min labilala républicains ka wasadenw fɛ. A tun y'a jate i n'a fɔ bɛnkan ɲuman ka taa Ameriki jamanadenw ma. A baara minnu sigili hakilinaw bɛ senna taabolow kɔni ma se ka ɲɛdɔn hali bi. I n'a fɔ républicains ka wasablon ɲɛmɔgɔ min bɛ ciladenkulu so kɔnɔ n'o ye chambre des représentants ye Mike Johnson ale y'a kunnafoniw lase cogo min na ko min kɛra ni dalateliya ye ka tɛmɛ démocrates ka wasadenw fɛnɛ ka hakilinaw kan ni sariya sen kelen o kun kan min kumaɲɔgɔnyaw bɛ senna. A sariya hakilinaw kɔni ma se ka san sɔrɔ kosɛbɛ Ameriki ka kokɔrɔlafasabagaw olu minnu bɛ wasablon kɔnɔ n'u kɛlen don k'u ban pewu a gafe yɛrɛ ka labilali ma baw u y'a jate k'a fɔ k'u ma se ka faamuyali fosi de sɔrɔ Ameriki ka foroba nafolo o yankan bonyali la ko n'o bɛ se ka kɛ dɛmɛsira kuraw ye. O kama ko gɛlɛya bɛna sɔn ka don Ameriki foroba baarakɛlaw ka caw la n'o bɛna sɔn ka kɛ ni dɔw ka baara yɛrɛ dan sigili ye ni an kuma nanzarakan na ko chômage technique ka taa baarakɛla mɔgɔ ban caman olu kun kan olu minnu bɛɛ lajɛlen bɛ Ameriki ka foroba caw kɔnɔ ka fara dɛmɛsira wɛrɛw kan min bɛɛ lajɛlen bɛ labila faso jama ye n'o bɛ wele ko aide sociale fo ka taa se cakɛda wɛrɛw olu bɛɛ lajɛlen datuguni ma minnu ni foroba ca ka baaraw bɛ tali kɛ ɲɔgɔn na. Ko nin taabolo in kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ Ameriki jamanadenw fan fɛ ka kɔn Noël seli yɛrɛ ɲɛnamayali ye. Ka da ni ɲɛfɔli ninnu kan yala l'Amérique foroba baarada ninnu bɛna datugu wa yaasa ka jaabili sɔrɔ nin ɲininkali to min na an ye wele bila Amadu Sise ma ale ye sɔrɔ dɔnbaga lajɛ ye ka bɔ Washington DC yan a bɛ an bolo ɲininkali kɔnɔ. Amadu an ka foli bi i ye. N fana b'aw fo. Yala a bɛ fɔli min kɛ ko ka gouvernement shut down a kɔrɔ ye mun ye i bɛ se ka mun fɔ an ye a kan. N bɛ se ka min fɔ c'est que shutdown o ye ka baara dabila fédéral gouvernement mɔgɔ min bɛ baara kɛ o la olu bɛ baara dabila ya u tɛ sara sɔrɔ. Ameriki u ka sariya ba o de ko sara tɛ kɛ dépense tɛ kɛ jamana kɔnɔ ni congrès ma yamaruya di. O yamaruya de ma sɔrɔ o de y'a kɛ baara bɛ jɔ. Donc mɔgɔw bɛ se ka taa baara kɛ mais u b'a dɔn ko sara tɛ sɔrɔ. Baarakɛ mɔgɔ dɔw bɛ yen minnu a jagoyalen bɛ olu ka taa baara kɛ. Mɔgɔ min bɛ avion ninnu ka sira jira pour que avion ka se ka jigin ka wuli olu jagoyalen don. Mɔgɔw min bɛ mɔgɔw kɛnɛya sira baara yɔrɔw la olu fana fo kan ka taa u bɛ baara kɛ. Mɔgɔ wɛrɛw bɛ fédéral gouvernement na olu bɛ baara kɛ k'a sɔrɔ olu ka baarada yɛrɛ o tɛ bɔ gouvernement fɛ o bɛ bɔ u yɛrɛ de fɛ poste o dɔ ye parce que an bɛ fɛn dɛnɛ la poste ka baara kɛ c'est essentiel fo mɔgɔw ka paquet sɔrɔ ni fɛnw poste o bɛ baara kɛ parce que olu sara a bɛ bɔ olu yɛrɛ ka timbre saraw la ainsi de suite. Donc ka kuma kuncɛ
mɔgɔ fɛn fɛn min bɛ federal gouvernement na min bɛ wari sɔrɔ gouvernement bolo olu tɛna baara kɛ jango u tɛna sara voilà o de ye shutdown ye. Ayiwa Sise yala kɔlɔlɔ bɛ nin waleya nin kan adamadenw ka sɔrɔ cogoyaw ani sɔrɔ yɛrɛ cogoya kan kuruba la wa? O kɔni o bɛ yen sara o ye mɔgɔw ka balo de o mɔgɔw muso n'a cɛ n'a muso denmisɛnninw mɔgɔkɔrɔbaw donc ni sara ma sɔrɔ olu ka balo bɛna gɛlɛya o ye fɔlɔ ye filanan ye mɔgɔw i bɛ so de kɔnɔ fo so de ka sara fana mɔgɔkɔrɔbaw bɛ yen fo olu ka fura sɔrɔ olu ka se ka balo ainsi de suite donc n'o ma kɛ ninnu bɛɛ ka vie a bɛna gɛlɛya o ye fɔlɔ ye filanan ye o ye économie yɛrɛ économie sara min bɛ di mɔgɔw ma k'i ka baara ka o salaire di ma o salaire kelen i bɛ taa o de kɛ magasin kɔnɔ ka dumuni san ka taa magasin kɔnɔ ka fini san ka so loyer sara ou bien ka so sɔngɔ sara olu o sarali ninnu o de bɛna di mɔgɔw ma min bɛ o baaraw la par exemple paysan min bɛ carottes ni salades ni ɲɔw ni fɛnw produit olu bɛ wari sɔrɔ o de la olu fana u kan ka taa machines san olu fana ba mɔgɔ min bɛ machines dilan ka sara n'u ye o fana pour que o ka se ka bouger ka taa sɛnɛw kɛ u bɛ machines de kɛ ou bien ka mobili boli na dilannaw bɛ yen olu fana bɛ balo sɔrɔ ten nɔ de. D'accord. Donc Amadou baara kɛ ten. Labana d'accord an bɛ foli k'i ye Amadou ayiwa sisan k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye Amadou Sise ka kumakanw ye ayiwa ale ye sɔrɔ dɔnbaga lajɛ ye ka bɔ Washington DC yan nɔ an ka foli bɛ a ye ka tɛmɛ ni an ka kunnafoniw ye Joe Biden ye laseliw kɛ bi juma la k'a fɔ ko a bɛna yafa kɛ a ka fanga kuncɛ wagatiw la l'Amérique kalanden ba 55 ɲɔgɔnna ka kalan juruw ma a juru kasabi bɛ i jɔ fo dolari nafolo miliyari 4 ani tɔrɔmɔɲɔ 28 ɲɔgɔnna la awa kalan minisiri ale y'a sɛbɛntiya k'a fɔ ko nin taabolo in bɛna san 4 kɔnɔ baaraw de kuncɛ ka bɛn dolari miliyari 180 ɲɔgɔnna la ma kuruba la ko a bɛna yɛlɛmaba don l'Amérique kalanden 5 millions ɲɔgɔnna ka dunyatigɛw la ayiwa nin y'an selen ye sisan an ka kunnafoni tako fɔlɔ laban waati ma an bɛ laɲini kɛ aw fɛ aw ka to nɛgɛ kan an bɛ an tulo kɛrɛmu bɔ sisan ka na a tɔ laseliw kɛ aw ye a k'an bɛn sɔɔni. An balimaw ani yan tuma an ka dɔgɔkun babu a bɛna tali kɛ farafina tilebiyanfan sɔrɔko jɛkulu n'o ye CEDEAO ani Sahel jamanaw ka jɛkulu n'o ye AES u ye latigɛ minnu ta ka ɲɛsin ɲɔgɔn ka jɛɲɔgɔnya la barisabu u ko kɛrɛnkɛrɛnyana janvier kalo o tile 29 o bɛna kɛ don laban ye AES jamanaw bɔli u ka farafina tilebiyanfan kulu la nka ka kɔn u ka lajɛrɛ min kɛra Mali Burkina ni Niger u y'a yira k'a fɔ ni olu sen bɔlen pewu CEDEAO jɛkulu kɔnɔ nka CEDEAO jamanaw ka lajɛrɛ min kɛra u y'a yira k'a fɔ k'u bɛ kalo 6 sarati di AES jamanaw ma n'u bɛ segin u kɔ nka n'o bɔra n'o ye juillet kalo san 2025 la o kɔrɔ y'a banna pewu nka aw yɛrɛ fɛ nin kulu fila ninnu u ka latigɛ nin ayiwa a tɔ bɛna kɛ jumɛn aw yɛrɛ hakilina ye o la ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon baro la n'o ye décembre kalo o tile 20 nɛgɛ kaɲɛ 19 ka se 20 na ayiwa a y'aw sɔgɔ VOA Afrique an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan n balimaw nin kana hɔ kɔ dɛ jamana ko don
ɲan seginne kana an ka kɛnɛ kɔnɔ malikura jɛmukan kɛnɛ kɔnɔ ayiwa halisa ka fɔ aw ɲɛna aw bɛ VOA Banbara ka kunnafoni de kɔnɔna la ka bɔ studio 50 na VOA so b'a la Washington DC sisan an bɛ tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye bi sɔgɔmada kɛnɛ in na a yirala k'a fɔ ko Rusi ye Kiev Ukraine faaba kɔnɔna gosi a sen fɛ mɔgɔ kelen bɔnɛna a nin na ne ka tila ka dankari jamana caman ka lasigidensow ani sanfɛ kalanso dɔw fana na Moscou ye a sɛbɛntiya k'a fɔ ko a waleya nin kɛra kɔsegin de ye ka da Ukraine ka gosili kan u ka usine ba dɔ kan dɔgɔkun daminɛ waati ninnu na Ukraine ye laseli kɛ k'a fɔ ko u ye u ka sɔrɔdasi 507 ɲɔgɔnna jatew minnu fagara kɛlɛ ni sen fɛ su sɔrɔ Rusila fɛ waleya min bɛ fitinɛ ni kɔlɔlɔ jugubaw jira hadamadenw kan ayiwa jamana fila ninnu bɛɛ lajɛlen fɛ. Président Vladimir Poutine ye laseliw kɛ kunungo alamisa la k'a fɔ ko a labɛnnen bɛ ka kumaɲɔgɔnya kɛ ni Donald Trump ye min ye welew bila kɔsada nin na maramafɛnw sɛmɛliw kan ani bɛn labɛnniw ye Ukraine ni Rusi cɛla la Putin ye a seereya k'a fɔ ko nin y'a san 4 ye ale ni Trump ma kuma ɲɔgɔn fɛ Trump ye laseliw kɛ fɛnɛ a ka yɛrɛkofɔ wagati la k'a fɔ ko fanga bɛ ale la ko ka dansigi kɛ kɛlɛ ninnu fitinɛ ninnu na tile kelen dɔrɔn kɔnɔna na awa ka fara nin kan Vladimir Putin ye sisan an bɛ taa Malawi jamana kan ka taa farafina bayan fanfɛla bolo fɛ a yirala k'a fɔ ko o jamana bɛ kunnafoni sɛgɛsɛgɛliw gɛlɛyabaw kɔnɔna na Lamek Masina ale ye laseliw kɛ a kan an ka a mana lamɛn VOA Banbara ka laselikɛla Modibo Keyita fɛ. Shigu Titet ale ye kunnafonidila ye min ka baara bɛnnen bɛ sɛgɛsɛgɛli ma kunnafonidiso min fana bɛ Malawi ni a bɛ fɔ ma Ave Nation ni a sigiyɔrɔ bɛnnen bɛ Lilong o kunnafoni sɛgɛsɛgɛyɔrɔ ɲɛma dangan ye ale ye sɔgɔma o sɔgɔma a bɛ se baarakɛyɔrɔ la ni hakilina kelen pe de ye ka yira k'a fɔ journalisme ni o ye kunnafonidi baara ye o kun ye de ka se ka kunnafoni jɛlen o di kunnafoni kalanbaw ma Shigo Sitet ale ni kunnafonidila caman wɛrɛw Malawi kɔnɔna na olu ye kunnafonidi kalan dɔ kɛ min bolila waleyaw sɛgɛsɛgɛliw kan walasa kunnafonidilaw bɛ se ka dɔnniya caman sɔrɔ u ka baara la ka se ka kunnafoni langolo minnu n'olu bɛ yɛrɛkɛ bololaw sanfɛ ka se ka olu kɛlɛ. The training has brought that kind of nin kalan in kɛra sababu ye an ka se ka hakili sɔrɔ ni ka tila k'an janto kɛrɛnkɛrɛnyala n'an bɛ kunnafoni baaraw fɛn fɛn kɛ fo ka taa se dasumusumuniw ma k'an janto kunnafoni langolow na ani laseli kolow na ani jamana kɔnɔdenw bɛ se ka kunnafoni jɛlen sɔrɔ cogoya min na. Audiences are given credible information. Misa Malawi ale ni Institut des Médias d'Afrique Australe olu ye hakilina dɔ sigi sen kan walasa ka se ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin jɛkulubaw ma minnu ka baara bɛ kɛ jamana kɔkannaw la a ka hakilina min ni a bɛ fɔ ma fact checking skill for journalist o dɛmɛnen don cakɛda fɛ a bɛ fɔ min ma ko Centre pour le développement international des médias de la Deutsche Welle Golden Matonga ale ye Misa Malawi ɲɛma ye a bɛ ɲɛfɔli kɛ. We have DW Academy. DW Academy d'Allemagne ale bɛ an bolokɔrɔ ka se ka dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin Misa Malawi ma min b'a to kunnafonidilaw olu bɛ se ka dɔ fara u ka dɔnniya kan cogoya min na Malawi tɛgɛdi ɲɔgɔnmaya bɛ ani UNESCO fana cɛ o min fana ka hakilina ye an bɛ laseli minnu kɛ kalafiliw hukumu kɔnɔnaw kan ka se ka o laseli ninnu baaraw nɔgɔya waleyaw jateminɛniw k'o baaraw fana nɔgɔya. Matonga bi ɲɛfɔli kɛ nin hakilina in kan hakilina min ni o kɛra kalan ye ka ɲɛsin kunnafonidilaw ma Misa Malawi fɛ nin kalan min ni Malawi kunnafonidilaw ye o sɔrɔ o na kɛ sababu ye ka sira da kunnafoni langolo o yɛrɛkɛli ɲɛ wa ani kunnafoniw bayɛlɛmali olu yɛrɛ fana ka dankari o la o min nafa ka bon kosɛbɛ nin waati na jango jamana bi ka labɛn kɛ walasa ka se ka kalataw kɛ san 2025. We had listened to a tragic death of a vice president and we were not. An bɔra sisan ka ye vice president o ka fatuli la kunnafonidilaw ye kunnafoni kolon caman o la yɛrɛkɛ min ye a ka avion binni ko kan nin waleya in b'a yirana k'a fɔ kunnafoni langolow yɛrɛkɛli o kɔlɔlɔ ka bon kosɛbɛ an bɛ k'an ɲɛsin kalafiliw ma san 2019 ale ni san 2020 o jamana ɲɛmaya kalafiliw tɛmɛna an ɲɛ bɛ fanw na kaban kunnafoniw bɛ ka yɛrɛkɛ o kɛrɛfɛ min bɛ tali kɛ kunnafoni langolow kan olu minnu bɛ ka politiki kɛnɛ lanɔgɔ. Again affecting the political space.
waleya minnu bɛ politiki kɛbaw olu kɔfɔ ani u ka laseliw la kalafiliw senfɛ kala dara u ka kosɛbɛ fɔɔ ka taa se kunnafoni disow olu bɛ kunnafoni minnu di o kɔnɔkumaw ma jaw ani jakumataw nin bɛɛ lajɛlen olu kɔnɔkow sɛgɛsɛgɛliw kan ni minɛn ye min ni a bɛ fɔ ma ko Google. I get selective to news which I ne bi tɔmɔtɔmɔni kɛ kunnafoniw kan kɛrɛnkɛrɛnyala n dalen bɛ minnu na ani n dalen tɛ minnu na walasa ka se ka jelenw olu bɔ kunnafoni lankolonw kan bɔlɔlɔ sanfɛ a bɛ kɛ tan de n tɛ se ka da u la. I can't trust anything. Kala nunun kɛbaw yɛrɛ fana u y'a yira k'a fɔ kunnafoni langolow olu yɛrɛ kelen don kosɛbɛ Malawi fan bɛɛ lajɛlen fɛ ka sababu kɛ maa minnu bɛ kunnafoni di sira nunun bɔlɔlɔ sanfɛ olu matarafa ni olu bɛ ɲɔgɔndan kɛ kunnafoni di siraw fɛ ka kɛ ni kunnafoni bilali ye minnu ma sɛgɛsɛgɛ wa n'u bɛ se ka maaw lafili kunnafoni minnu yɛrɛ ni u yɛrɛw b'u fɔ. Sisomo Kasapila ale bɛ journalistiw kalan waleyaw olu sɛgɛsɛgɛliw kan Malawi. Because also sometimes as media ka sababu kɛ an kunnafonidilaw an binnen bɛ o jan kɔnɔ yɔrɔ min na an bɛ laseli minnu kɛ maaw kan minnu bɛ fanga kɔnɔna na an tɛ maaw ka kumaw lase o togoya la maaw jamana kɔnɔdenw olu bɛɛ lajɛlen bɛ u yɛrɛ ka laseliw kɛ u yɛrɛ ye gɛlɛya ye min ye u tɛ a ɲɛdɔn an ye ja dɔw ye minnu taara ja jugumanbaw minnu bilala sariyaw ye minnu ye u t'o dɔn. Sisomo Kasapila ale b'a ɲɛfɔ a ka gɛlɛ kosɛbɛ ka se ka kunnafoniw sɛgɛsɛgɛliw kɛ ni ka tiɲɛ bɔ ngalonw cɛla ka sababu kɛ kunnafoniw sɔrɔli gɛlɛyali ye kunnafoni minnu bɛ boli farafina cɛncɛnfuga jamanaw worodugu ɲafanw kan. So for instance, if you take a picture that was taken in I n'a fɔ ja min taara tilebi ɲafan fɛ n'i y'o ta k'o sɛgɛsɛgɛ ka bayɛlɛma i b'a ye k'a fɔ a sɛgɛsɛgɛli ka nɔgɔ kosɛbɛ an mago bɛ kunnafoniw na kunnafoni minnu fana bɛ sɔrɔ farafina cɛncɛnfuga jamana minnu bɛ o worodugu ɲafan fɛ ani Afrique australe kan bɔlɔlɔw sanfɛ walasa ka se ka baara in nɔgɔya n'o tɛ waleya minnu bɛ kɛ an fɛ o sɛgɛsɛgɛli ka gɛlɛn n'i y'a sanga farafina tilebi ɲafan jamanaw kan o taw la. In our context as it is in the Western context. Shitet ale y'a yira k'a fɔ kalan in ye ale dɛmɛ kosɛbɛ a ka baara kɔnɔna na an bɛ don min na ko bi ale bɛ a ka dɔnta ninnu olu don ba la walasa ka se ka kunnafoniw sɛgɛsɛgɛ yani ale k'u bila. Because I've become aware. N ye hakilina sɔrɔ k'a fɔ waati o waati ni n bɛ laseli dɔw kɛ waati o waati ni n bɛ ka dɔ ka laseli lamɛn kɛrɛnkɛrɛnyala politikimaw n ka kan ka o waleya sɛgɛsɛgɛ n ka kan k'a sɛgɛsɛgɛ walasa ka da la ko kura ni o kalan tɛ yen nɔ a bɛ na n'a ye a ka kɛ an kɔnɔ k'a fɔ ko an ye min sɔrɔ o ye tiɲɛ ye. Walasa Shitet y'a yira k'a fɔ jɛkulu dɔw walima minisiriso dɔw olu ka kunnafoniw sɔrɔli ka gɛlɛ ka sababu kɛ o dilibaliya ye a ka fɔ la o banni ka kunnafoni bila u ka bolo kan o bɛ gɛlɛya don baara kɔnɔna na. I n'a fɔ gɛlɛya bɛ ne ni minisiriso min ka ca ɲɛsinnen bɛ jamana kokana ko kan ka sababu kɛ n mago tun bɛ kunnafoni dɔw la maa minnu ni jamana ye olu sugandi kabini san 2020 olu kan ɲininkali ye de walasa ka se k'a dɔn n'a y'a sɔrɔ u labɛnnen don kosɛbɛ ka Malawi jamana labaara gouvernement y'a yira k'a fɔ k'u bɛ maaw ta maa minnu ka ɲi an bɛ maaw ta maa minnu ka ɲi nka an sigalen don a la n'a y'a sɔrɔ tuma dɔw la o maa ninnu ka ɲi nka maaw don minnu tilennen don politiki siraw fɛ. A ka ŋaniya talen na jɛkulu min sigilen bɛ hadamadenyaw ka hakɛw ma Malawi kɔnɔna na ni olu bilan bɛ ka se ka nin waleya in kɔlɔsi ni u ye kunnafonidilaw bɛ se ka kunnafoniw lasɔrɔ cogoya min na nɔgɔya la olu ye dɔ fɔ minisiriso min ka ca ɲɛsinnen bɛ jamana kokana kɔnɔna na min na b'a yira k'a fɔ u banna ka kunnafoniw bila u ka bolow kan kunnafoni minnu kan ka lase jamana kɔnɔdenw ma minnu laɲinina Shitet fɛ. Mantonga y'a yira fana k'a fɔ kalan in kɔfɛ Misa Malawi ale ni PNUD olu bɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ walasa ka hakilina dɔ sigi sen kan min bɛna kɛ sababu ye ka laseli jɛlen dɔw kɛ kalafili nataw ka san 2025. Misa on our part will launch Misa ale bɛna hakilina dɔ sigi sen kan min bɛna kɛ sababu ye ka se ka waleyaw jateminɛ ni PNUD ka dɛmɛ ye o hakilina in ni a bɛ f'a ma I verify o bɛna kɛ hakilina kɔnɔna na min na u na se k'a ɲini maaw fɛ ni u ye kunnafoni langolo minnu sɔrɔ u ko se k'u bila site web dɔ kan an ka maa jɔlenlen jɛkulu dɔ olu na o sɛgɛsɛgɛ ni ka se ka a tiɲɛtigiya wali kelen ka galontigiya ka sɔrɔ ka kunnafoni jɛlen labila. Matonga hakilina la waleya minnu kɛra o na kɛ sababu ye kunnafonidilaw ma ka se ka dɔnniya caman sɔrɔ ani ka se ka baara minɛn sɔrɔ min b'a to u bɛ se ka kunnafoniw sɛgɛsɛgɛliw kɛ nɔgɔya la kunnafoni minnu bɛ boli waleyaw kan u ka kunnafoni baaraw kɔnɔna na ani ka se ka jamana kɔnɔdenw yɛrɛ fana u na se ka u yɛrɛ kunnafoni ni kunnafoni jɛlenw ye ani kunnafoni minnu bɛ tiɲɛ kɔfɔ. Ayiwa an bɛna an sen fa sisan ka taa Bubu Julasukaw fɛ yen nɔ Burkina Faso ka taa an ka laselikɛla Njayi Sanu sɔrɔ yen nɔ sabula bi ye juma ye musow ka kɛnɛ k'an ka sigi ale b'an bolo Njayi mun de b'i ka palan kɔnɔ bi k'a lase an ma tuguni. Kayatu i ni wula kabini lahara lɔgɔ la
y'a faamuya kosɛbɛ Noël ɲɛkɔrɔla na an panna ka cu danfɛn lɔgɔ dɔra Bobo Julaso min ti fɔ to Kayatu n'i y'a mɛn ko mɔgɔ sera lahara o y'i ni diyanfarani ye nka sugufiyɛ dɔ bɛ an fɛ Bobo Julaso yan min tɔgɔ ko lahara lɔgɔ ale y'a yɛrɛ danfara ka bɔ sugufiyɛ tɔ ra ka la a ka nanfɛnw sɔngɔ kan ale n'a ka dakamana minɛnw kan wa subahana lɔ tɔgɔ min filɛ nin ye ale la n'a bɛ mɔgɔ farimasi taama n'a yɛrɛ bɛ dɔw layɛlɛ o ye an dabari ban pewu a y'an senfa ka na lɔgɔfiyɛ nin na ka na ɲɛɲinini kɛ a kɔrɔ la lahara lɔgɔ filɛ nin ye Bobo Julaso cɛma cathédrale ba kɔfɛ an tɛ n'a ye o kɛnɛ nin kan a ka taa ɲɛ la lahara gɛlɛya n'a kabakow kan an filɛ nin ye lahara k'an to nin na tomati ɲuman n'a jaba n'a salati filaburu minnu bɛ mɛnɛmɛnɛ nanfɛn minnu bɛ mɔgɔ fa nin na o le bɛ feere yan cornichon bɛ yen gan bɛ yen mante bɛ yen betterave yɛrɛ bɛ yen haricot vert fana b'an fɛ karɔti fana ye an ka salatiw fana ye an yɛrɛ ɲɛ b'an ka nanfɛnw bɛɛ la lahara ma nɔgɔ cogo min a sugufiyɛ min bɛ bobo o fɔnɔ bi ten lɔgɔ min lo mɔgɔw bɛ siran ɲɛ kosɛbɛ bari muso k'u ka sannikɛyɔrɔ lo dɔw y'a tɔgɔ la ko fonctionnaire lɔgɔ dɔw yɛrɛ taara ban ma ko tubabu lɔgɔ Kajatu Diatali o ye sannikɛla ye o kɔni b'a fɔ ten dɛ ko patron ka lɔgɔ don parce que a sɔngɔ ka gɛlɛn ni wari kɔni t'i poche la i tɛna nin lɔgɔ nin na dɛ parce que i fɛn min sɔrɔ 40 i se ka n'a sɔrɔ 60 ou bien 5 lahara lɔgɔ kɔni ka gɛlɛn kosɛbɛ nka a n'a gwɛlɛya bɛɛ a ka di cɛw ye wa a ka di musolakaw ye an bɛnna ni Aminata Samadulugu ye o ka nanfɛn saniyali no et puis bon produit man cara i bɛ se k'o ka nanfɛn bila ka wagati min sɔrɔ a tɛ toli jaja nanfɛn minnu tɛ sɔrɔ diyara Bobo sɛnkɛriw ra olu bɛ ye ɲayɔrɔ ra Ajaratu Traore n'a nakun fɔlɔ fɔ anw ye yan nanfɛn ni sɔngɔ ka yɛlɛma a ka ɲi a qualité wo i bɛ nanfɛn dɔ yaala i t'a sɔrɔ fan dɔ fɛ Bobo la mais i bɛna sɔrɔ yan o de kama an bɛ sanni kɛ yan ne yɛrɛ bɛ n ka nan san yan nin ye dalulu ye min bɛnna muso caman ma Kajatu Diatali o fɔra bɛ dɔ fara nin kumakan nin kan yɛrɛ manqué no lɔgɔ ra mais olu b'a sɔrɔ parce que olu lié no ni jardin u bɛ baara kɛ ni jardin mɔgɔ ye donc à tout moment ni nanfɛn y'a la lɔgɔ baara lahara lɔgɔ kɔni nanfɛn cɛ ka ɲi can na i bɛ dɔ ye i n'a fɔ i n'a ta k'a dun kama sɔrɔ a ma koban a bɛ lɔn ko ɲayɔrɔ musow bɛ cɛsiri kɛ ka sɔrɔ k'u ka minɛnw bila sugufiyɛ kɔnɔna na nka lɔgɔ nin kɔni ka guli bɛɛ da taara bɛn o ma mulo nana ni lahara lɔgɔ minɛnw sɔngɔ danfarani ye ka bɔ minɛn tɔw ra Aisha Watara ale bɛ feereni kɛ yan kabini wagati siyama a ye ɲɛfɔli k'an ye o ra an ka nanfɛn min dana tɔw taara parce que an bɛ qualité wolo feere an bɛ qualité wolo feere i bɛ se ka na an ka nanfɛn ta yan i bɛ se ka bila semaine kelen a ti toli a ti tiɲɛ surtout tomati ninnu dɔw b'a fɔ ko ale ye tomati san ka taa bila dugu k'a bɛ bɔ a toli la mais ni an n'u b'an ka tomati san ka na ye an b'a pɔtɔpɔtɔ bɛɛ bɔ a ra minnu ka ɲi ni minnu ye qualité ni an b'a sogolo ɲɛnama ni ne yɛrɛ bɛ tɛmɛ ni nanfɛn nin ye e yɛrɛ dusu ka di k'a san ale kama lo ko an ka nanfɛnw sɔngɔ ka gɛlɛn fɛn caman le bi yan tubabu lɔgɔ nin kɔnɔna na radi bi yan betterave bi yan nave bɛ yen poireau bɛ yen i bɛ se ka taa 5 heures la i t'o si ye cornichon bɛɛ bɛ yen chou-fleur bɛ yen brocoli bɛ yen a bɛɛ le b'an fɛ nanfɛn dɔrɔn tɛ sɔrɔ fonctionnaire lɔgɔ ra tun i na sumanw ye i na nansiyɔrɔw ye a pomme de terre a n'a woso a n'a sɔɛrɛw ale sogo bɛ sɔrɔ fonctionnaire lɔgɔ ra Isu Sanu ale caman minɛ o wari la san 10 kɔ tɛmɛni kɔ Subahana tɔgɔ min lani ye nin lɔgɔfiyɛ nin na n'a bɛ mɔgɔw dakamana gan gansan tɛ nin ye tɔgɔkɔrɔ ye min buruju bɔyɔrɔ ka jan Mariam Sanu ale ye sugu ni musokɔrɔba ye a taara wɔgɔbiri kɛ ka ɲɛfɔli kɛ anw ye o ra fɔlɔ la tu bɛna sogo feere sogo tun b'u minɛ bolo na de o y'a sɔrɔ sigiyɔrɔ t'o fɔ n'o tun bɔra nin ni salati sanbaga nana o bɛ boli ka na ka to ka feereli kɛ a ye sogo san ni sogo min 300 o b'a di 200 ni min 200 o b'a di 120 o y'a sɔrɔ frigo tɛ yen o b'a lɔsɛn sɔrɔ bilayɔrɔ t'o fɛ n'olu b'a sɔgɔ diya o bɛna bila yɔrɔ jumɛn o kama le tu ko yan nin ko lahara lɔgɔ ko bɛ bɔ ka na sogo su don
n'o ko bɛna su dɔn da su kɔlo n'o wali wagati nin na lahara lɔgɔ bɛ lagirin kosɛbɛ cɛ fara muso kan a bɛ lɔn ko a n'a ka sɔngɔ gɛlɛya bɛɛ a bɛ taa ɲɛ ma. Ayiwa Kayatu Traoré a filɛ nin ye ko lahara lɔgɔ ko jaganima lɔgɔ ko waritigi lɔgɔ fonctionnaire lɔgɔ tubabu lɔgɔ critique karata a nasugu bɛɛ fɔra nin lɔgɔcɛ nin ma kabini wagati caman mɔgɔ tulo jani lo ka nin lɔgɔ nin kɔnɔ ɲɛɲini k'a lɔn. Ayiwa an ka bi masala nin kɛra sababu ye ka yeelen don mɔgɔ ka faamuyali tara e yɛrɛ lagɛri kɛ a kɔnɔna na i lahara n'a gwɛlɛyaw bɛɛ ye. Ayiwa sani an ka ɲɔgɔn bila an bɛ Noël fori lase Noël labɛnkɛbagaw bɛɛ ma k'an bɛn dimanche wɛrɛ ni masala dɔ wɛrɛw ye. Njai Sanu an ka foli b'i ye ayiwa ka i ka folikan laminɛ lamɛnnikɛla bɛɛ b'i ka folikan laminɛ Ala ka Noël ja ka sankura hɛrɛ ka timɛ yi an bɛɛ lajɛlen ma nin tun ye an ka laselikɛla Njai Sanu ye ale tun jɔlen bɛ lahara lɔgɔ da la Bobo Julaso ale ka laselikanw ye an b'i fo Sanu ka tɛmɛ na an ka kunnafoniw ye ayiwa sisan an bɛna taa ka taa Siyaka Traoré lamɛn farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw kɔnɔna la. Senatolantako kun kan FC Barcelone ka bɔ Espagne jamana kan ale ni Africa Foot ka bɔ Bamako Mali la o tɔn fila ka bolodi ɲɔgɔnma hukumu kɔnɔ Africa Foot senatolantana Ibrahima Jara n'a bɛ wele Kaka ale taara senatolantana FC Barcelone Seydou Diallo n'a bɛ wele Duse ale bɛ Africa Foot ɲɛmayaso la a bɛ dɔ fɔ an ye Ibrahima Jara Kaka kan. Ibrahima Jara a b'an fɛ yen depuis a san 12 a san 14 a ye bɔlɔntan daminɛ an ka équipe fɔlɔ fɛ n'o ye Mali championnat 2e division bɔlɔntan ye an yɛrɛ hakili b'a la a ka match dɔ kɛra contre AFE a ye bi fila don an gagné la a san 14 o tɛmɛnen kɔ a taara équipe nationale minnu ye san 17 ka jigi a tor'o la f'a kɛra ka capitaine a taara o éliminatoires la a kɛra match 4 mɔgɔ ma da ale de ka bɔlɔntan jara mɔgɔ ye ka tɛmɛ bɛɛ kan min ka bi cɛra ni bɛɛ ta ye compétition na o kɛra ale de en même temps a kɛra compétition bɛɛ fɛnɛ bɔlɔntana ɲɛmɔgɔba ye mun ye se sɔrɔ ka tɛmɛ bɛɛ kan. Seydou Diallo Duse bɛ segin an ye dɔɔni ka dɔ fɔ an ye Africa Foot ni FC Barcelone ka bolodi ɲɔgɔnma in kan n'an ko partenariat. O bolodi ɲɔgɔnma in bɛ taa san 5 kɔnɔna la wa nali dɔw kɛra an ye match amiko baden kɛ u ye Ibrahima Jara ye terrain kɔnɔ ko mɔgɔ si tɛ se ka lolo bali biri la olu bɛ nin fɛ an ye kumalasigiw kɛ komi a ma san 18 sɔrɔ fɔlɔ foyi tun tɛ se ka kɛ wa Ala nana ka layɛ décembre kalo o bɛn a ka san 18 ma a y'a signé Barça la. Partenariat in n'o ye bolodi ɲɔgɔnma in ye ko nafama caman wɛrɛw b'a kɔnɔna na Seydou Diallo Duse. Ani Barça ka partenariat in fɛnɛ la joueurs caman b'an fɛ minnu bɛ taa essai la ka taa bɔ yen ka taa layɛ t'u sen na ye n'a sɔrɔ u fɛnɛ bɛ se i n'a fɔ Ibrahima ta ɲɔgɔn na Barça b'a fɔ a bɛ ninnu bila ɲɛ ni ninnu kɔrɔbayara an bɛ se ninnu ma fɛn yɛrɛ fɛnɛ b'a kɔnɔ mun ye ka an ka denmisɛnninw ka siyɔrɔ n'u ka farikolo ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ u b'o o fɛnɛ labɛn ka d'anw ma. Jara kɔni ko k'ale ta in na ale ta in ye misali ye Afrique ni diɲɛ yɛrɛ denmisɛnninw bɛɛ ma k'a fɔ i bɔra 2e division na ka t'i yɛrɛ sɔrɔ fo Barcelone Espagne k'an ka dɛmɛ ni dɔ ye ko n'Ala sɔnna a b'a seko kɛ ale ka kɛ bolodiŋɔn tamaseere ɲuman ye Maliba in kɔnɔ yan nɔ ani farafinna kɔnɔna la. VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siyaka Traoré kala seli don. Ayiwa kunnafoni minnu sɔrɔla an bolo ka lase aw ma olu de tun ye ninnu ye nin bɛ dansigi kɛ an ka bi jɛmukan na o kumana a k'an bɛn waati wɛrɛ. La Voz de América